Yɔrɔ fila bɛ yen, yɔrɔ dɔ bɛ a ɲinina an fɛ an ka sagin a kan. Dɔw ko wa a ye faamu caman d'u ma, an ka sagin a kan. Mais yɔrɔ fɔlɔ ye mun ye? O ye n yɛrɛ de ta sagira ka t'o sɛgɛsɛgɛ. Innama nisa'u shaqa'iqu rijal suro, n y'a fɔ n tun ko hadisa tɛ, dɔnnikɛbaw ka kuma don. Mais n taara sɛgɛsɛgɛ sirisalatu hadisi sahiha ani majmu fatawa ibn baz, u ko an ba Aisatu ka hadisa don ka bɔ ciden bolo, a sahalen don. Innama nisa'u shaqa'iqu rijal, ko musow ye cɛw balimakɛw ye, ba kelen fa kelen. Bon, Sheikh Albani ye min tiɲɛ, o ye nana nacogo de dɔ la. Annisa'u shaqa'iqu rijal ma akramahunna illa alkarim wa ma ahanahunna illa allaim. A ko nin yɔrɔnin ye munkaru ye, dayifu don, o ma sabati ciden bolo. Shaqa'iqu rijal wa sahara, mais k'a fɔ mɔgɔ si tɛ musow bonya fo mɔgɔba, mɔgɔ si tɛ musow dɔgɔya fo maani, a k'o tɛ hadisa, o ye dayifu ye. Ah, yɔrɔ filanan, muso ka walijuya yɔrɔ, ko a tigi ko a b'a fɛ n k'a fara a kan. Furu yɛrɛ ka jɔsenw ye jumɛn ye, a n'a saratiw? Bon, teliya bolo kan, furu jɔsenw ye saba de, u b'a fɔ min ma arkanu nika, saba de don. O saba in ye jumɛn ye? Wujudu jawjayni khali'ayni min almawani. Furu jɔsen fɔlɔ, furuɲɔgɔnma fila ka sɔrɔ ye, furuɲɔgɔnma fila min ni balili fɛn tɛ min b'u bali ka furu ɲɔgɔn ma. Maana jumaramiya kana sɔrɔ ye ni danbe ye, ou bien sinji min, ou bien a kana sɔrɔ nin ye kafiri ye, nin ye silama ye. Nin de ye jɔsen fɔlɔ ye. A jɔsen filanan, u b'a fɔ o ma al-inzabu, huwa lafzun sadirun min alwali aw man yaqumu maqamahu. U b'a fɔ al-inzab. Al-inzabu, o ye kuma de, o bɛ bɔ muso ka waliju de fɛ, ou bien ni mɔgɔ min jɔlen don muso ka waliju jɔyɔrɔ la. Al-inzabu ye mun ye? N ye n ka denmuso d'i ma furu la. Fo muso waliju ka nin fɔ dɛ: n ye n ka denmuso d'i ma, ewa n y'i lafuru n ka denmuso la. Nin de al-inzabu, fo muso waliju ka nin fɔ, ou bien ni mɔgɔ min bɛ muso ka waliju nɔ la, a ka nin fɔ. Nin ye jɔsen filanan ye. Jɔsen sabanan, alqabul, huwa lafzu sadiru min zawji aw man yaqumu maqamahu. Alqabulu, o ye kuma de, kuma min bɛ bɔ muso cɛ fɛ, muso dira min ma, ou bien min bɛ o jɔyɔrɔ la. O ye jumɛn ye? Ɲaamina. Muso cɛ, muso dira cɛ min ma, k'a fɔ ɲaamina, ou bien mɔgɔ min b'a nɔ la, k'a fɔ ɲaamina ye. Mɔgɔw b'a fɔ ninnu de ma ko arkanu nikahi, ko furu jɔsenw ni saba don. Surutu nikah, furu, ewa furu saratiw. I y'a dɔn jɔsen ye dɛ, o bɛ furu kɔnɔ de, mais saratu ye mun ye furu tɛ se ka taa minnu kɔ? U b'a fɔ o de ma surutu nikah. O n'o ye naani de. An ko jɔsenw, olu ye saba ye. Surutu, furu sarati, olu ye naani ye. A fɔlɔ, tayinu kul mina jawjayni, furuɲɔgɔnma fila ka kɛrɛkɛrɛya ni tɔgɔ fɔli ye ou bien kɔrɔya ye. Ni muso ka waliji ko dɔ ma n ye n ka denmuso dɔ d'i ma la, furu tɛ se ka sa. N ka denmuso Fatumata, n y'a d'i ma furu la. A ou bien ni a n'a ka denmusow bɛ ɲɔgɔn kan, a b'a bolo ɲɛsin: n ka denmuso min filɛ nin ye, n y'a d'i ma. Fo a ka kɛrɛkɛrɛya. Cɛ fana ka kɛrɛkɛrɛya: karisa masina, a tɔgɔ k'a fɔ, n denmuso dira o de ma. Cɛ fana ka kɛrɛkɛrɛya ni tɔgɔ fɔli ye ou bien kɔrɔya. U b'a fɔ o de ma tayinu kul mina jawjayni. Furuɲɔgɔnma fila ka kɛrɛkɛrɛya, cɛ ka kɛrɛkɛrɛya karisa de don, ou bien n'a sigilen don bolonkɔni ka ɲɛsin a ma. Muso ka kɛrɛkɛrɛya karisa muso de dira ma, ou bien a tɔgɔ ka fɔ, ou bien n'a sigilen don kɔriya ka kɛ ka taa ma a ka dɔn. Nin ye sarati fɔlɔ ye. Sarati filanan, irida jawujɛyini, furuɲɔgɔnma fila ka sɔn furu ma. Ciden ko wa shayibu tustamaru, a ko ni muso min furula k'a kɔrɔ, a walijiw n'i b'a di, a kuma a kuma ɲɔgɔnya de a ka sɔn. Wal bikiru tustajamu, min ye bogotiginin ye a jɛ ɲini. Irida jawujɛni, furu sarati filanan de filɛ nin ye, furuɲɔgɔnma fila ka jɛ ni furu ye. Muso, ɛwa, cɛ ka diya muso ye, a ka jɛ ni furu ye, a ka d'a ma. Ɛwa, ɛwa, muso, ɛwa, cɛ fana muso ka diya ye, n bɛ ni muso fɛ, n jɛ ni furu ye, n jɛra ni furu ye. Furuɲɔgɔnma fila ka jɛ ni furu ye, nin ye sarati filanan ye. Sarati sabanan, alwaliyu, waliju, waliju ka sɔrɔ muso la. Ciden ko la nikaha illa bi waliyi, a ko furu tɛ se ka kɛ ni wali tɛ. Ala fana ko waliju ma wankihul ayama minkum, a ye waliju de kuma ɲɔgɔn ye. Donc nin ye sarati sabanan ye, furu sarati fana ye waliju. Furu sarati naaninan, a sahada, seerew, seerew ka sɔrɔ, parce que hadisa dɔ kosɔn Alibani ye hadisa ye saha, la nikaha illa bi wali wa sahidain, furu tɛ se ka saha ni waliju tɛ ani seere fila. Mais dɔw wa sahidain, dɔw b'o lafu, mais Alibani kɔni y'a kɛnɛya. O de y'a to Imamuna Maliki ka majahabi la, ale ko ni furu kɛra jama ɲa na dɔrɔn, seere kuma, seere wɛrɛ tɛ, o wasara. N'a ma kɛ jama ɲa na dɛ, seere fila ka ɲini. Wala ni furu sirila yɔrɔ de la, jama yɔrɔ tɛ, a sarati naaninan ye jumɛn ye? Fo seere fila ka sɔrɔ yen, u ka bɔ furu kalama. Mais ni furu sirila jama de ɲa na, o wasara. Sarati ye naani ye. Nin faamura, sarati naani. Bon, furu nafolo tɛ saratiw la. Furu nafolo ye wajibi ye a ka bɔ furu la, mais a tɛ kɔnte furu saratiw la. Hali ni furu sirila a ma furu nafolo fɔ, furu bɛ saha, mais kɔfɛ de a bɛna bɛn furu nafolo la. Furu bɛ saha, mais kɔfɛ fo bɛn kana kɛ furu nafolo la, dɔ ka bɔ dɛ. Wajibi don, mais a tɛ saratiw la dɛ. Ah, n'an bɔra o yɔrɔ la, waliju, waliju ye jɔn ye? U ko waliju ka kɛ mɔgɔ de min baliguyara, a n'a ka hakili bɛ, a n'a ka hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ, a k'a sɔrɔ hɔrɔn don, a k'a sɔrɔ fana silama don, parce que kafiri tɛ se ka kɛ silama ka waliju ye. Donc ninnu ka dafa waliju la: hakilima don, baligu don, hɔrɔn don. Donc ewa, ewa, min ye fana silama don. Dɔw bɛ tilenya fana kɛ sarati ye, a ka sɔrɔ mɔgɔ tilelen don fana, parce que ni ewa waliju kɛra fasiki, a kana taa muso di mɔgɔ ma, mɔgɔ min n'a man ka d'a ma. Dɔw b'o fara kan, mais ala kulli hali, dɔw m'o jate. N'a y'a sɔrɔ a bɛ denmuso masalaha dɔ dɔrɔn, a b'a dɔn dɔnyɔrɔ ɲuman na dɔrɔn, hali tilenya in mana ninnu kɔni ka sabati, a ka sɔrɔ hakilima dɔ, baligu dɔ, hɔrɔn dɔ. A kana sɔrɔ ni muso ye silama ye, ale ye kafiri, o kana sɔrɔ, a ka sɔrɔ silama dɔ. Ah, waliju teritibu ye jumɛn ye? Soro an y'o fɔ, an ko fa, muso fa de y'a ka waliju ye. Soro an ye mun to ye? Muso fa de y'a ka waliju, ou bien a ka wɔsi. Ni muso fa yɛrɛ ko, ayiwa, a ye wɔsiya kɛ, karisa, ne ka denmuso karisa min filɛ nin ye, n ye wɔsiya k'i ye, hali n fatulen kɔfɛ, ni cɛ sɔrɔla, e de k'a don furu la. Muso fa de y'a ka waliju ye, ou bien a ka wɔsi, n'a ye wɔsiya kɛ min ye. Ah, n'o bɔra yen, ayiwa, a fa, o fa, muso mɔkɛw ka taa sanfɛ, a mɔkɛw ka taa sanfɛ, fanya fa, mana fa, o fa ka taa fo ka taa sanfɛ, olu de ye muso waliju ye ka taa fo. N'o olu bɔra yen, ni den bɛ muso bolo, a den bɛ kɛ a ka waliju ye. Imamuna Maliki, wali ibnu awla min ali abdi. Maliki kɔni ka majabi yɛrɛ la, ale ye muso denkɛ yɛrɛ bila fa ɲɛ. A ye balimakɛ fana ba kelen fa kelen, a y'o bila muso mɔkɛ ɲɛ, komi o sosolen t'a fɛ ka don o la. Komi an bɛ majabi maliki de la, komi majabi maliki de bɛ yen, ne tɛ ɲininkaliw jaabi ni majabi maliki ye dɛ. Ne bɛ ɲininkaliw jaabi bil adilla, dɔnnikɛbaaw ye minnu sabati. Fa ou bien o wɔsi ou bien ka taa sanfɛ, n'o bɔra yen, muso den ou bien o den ou bien o den ka jigin ka taa, olu ye musow ka waliju ye. Bon, n'u olu tɛ, muso balimakɛ ba kelen fa kelen, o b'a k'a ka waliju ye. Bon, ni o tɛ, muso balimakɛ fa kelen ani min bɛ fa la, han, o b'a ka waliju ye, o bɛ kɛ a ka waliju ye. Bon, n'u olu tɛ sisan, muso balimakɛ ba kelen fa kelen, o den, o denw, o bɛ kɛ muso ka waliju ye. A n'olu fana bɔra, n'u olu tɛ, muso balimakɛ fa kelen, han, o denw, olu bɛ ka kɛ a waliju ye. Ni olu bɔra yen sisan, muso, an b'a fɔ a fanincinin, a fanincinin, parce que a fa ani cɛ min bɛ ba kelen fa kelen, muso fa ani cɛ min bɛ ba kelen fa kelen, o y'a mun ye? Wala fanincinin, u b'a fɔ binankɛ, parce que suro dɔ kan k'u bɔ ɲɔgɔn na ko binankɛ, ko a bɛ yɔrɔw dɔw la, u bɛ binankɛ jate minɛ ko bɛnkɛ de. Fanincinin, u b'a fɔ mun na binankɛ? Muso fa, han, ani ayiwa min bɛ ba kelen fa kelen, a fanincinin, a binankɛ, o bɛ kɛ a ka waliju ye. A kɛra sa a ka kɔrɔ fa ye o, a kɛra sa o fa ka kɔrɔ n'a ye o, han. Donc ni o tɛ, muso a fa ani cɛ min bɛ fa la, a fa ni cɛ min bɛ fa la, ayiwa o fana a kɛra sa o ka kɔrɔ fa ye, a fa ka kɔrɔ ye o, a binankɛ, o de bɛ kɛ a ka waliju ye. Bon, ni ninnu tɛ yen sisan, muso fa ani cɛ min bɛ ba kelen fa kelen, o denw. A ni olu tɛ yen, muso fa ani cɛ min bɛ fa la, o denw. Walijuya bɛ taa nin cogo de la. Ayiwa, ni nin si tɛ yen, asulutanu waliyun man la waliya lahu. Masakɛ ye mɔgɔ ka waliju ye sa, waliju tɛ mɔgɔ min bolo. Muso min an ye ni walijuya minnu fɔ, a si t'ale bolo, masakɛw de y'ale ka waliju ye. Silama masakɛ min b'an kun na, silama jamadɔ masakɛ min b'an kun na, ale de b'a don furu la sisan. Donc muso ka walijuya a bɛ taa nin cogo de la. Faamura? Wala suro dɔ y'a ɲini an fɛ, an ka saga kan. Han, bon, ko sani an ka taa faamaw ma, a bɛnkɛ bɛ, bɛnkɛ tɛ se ka kɛ waliju ye. Olu ye jawil arhami, asibu tɛ o. Suro n y'a fɔ n ko muso ka walijuya bɛ komi tiɲɛ, tiɲɛ ka asibuya. Bɛnkɛw ka da tɛ muso ka furu kɔnɔ, olu ka a waliju tɛ olu ye. Ni asibuw tɛ yen dɔrɔn, masakɛw de bɛ yan. Ah. Ko mɔgɔ min sura ye ɲininkali jaabi, an y'a jaabi, an ko k'a kɛ laada ye ni sunkalo nafila tɛ, i n'i ka muso k'a kɛ laada ye su o su a bɛ nafila kɛ ɲɔgɔn fɛ, o de ye bidiya ye. Ko ni e ka musow fari fagalen don, u tɛ wuli dun, sunna de don. N'u ma wuli, e bɛ bidiya kɛ ko e bɛ sunna matarafa wa? N'u olu y'a to yen, u ye sunna dɔ tɛ, junubu t'u la. Mais ni e ye fɛn kɛ min tɛ diinɛ kɔnɔ, i bɛ junubu de sɔrɔ. Donc a tɛ bɛn a ka doma kan. Aw bɛ se ka kɛ suw dɔ ta wagati ni wagati, a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, e kana doma kan. Ni ale ma kɛ, a ye sunna de to yen, junubu t'a la. Mais n'a ye bidiya in kɛ, a bɛ junubu de sɔrɔ. Ayiwa, bato tiɲɛlen yɛrɛ don. Man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu, man amila amala laysa alayhi amru fa huwa raddu. Mɔgɔ tɛ taa bidiya kɛ ko e bɛ sunna dɔ matarafa. N'i y'a ye, o de y'a to bunɛsɛ minnu ko mɔgɔ o mɔgɔ ye bidiya bidiya kɛ, i ye sunna dɔ de to yen. Tuma min a ye nin fɔ, a y'a fɔ mawulidi sen de fɛ, mawulidi bidiya fɔli sen de fɛ. A ko n'i ye bidiya bidiya kɛ, A ko i ye sunna dɔ de to yen. Ah, u ko mawuludikɛlaw, u ye mawuludi bidiya min kɛ, u ye sunna jumɛn to yen? A ko mawuludi toli, mawuludi toli de ye sunna ye. I y'o de to yen, i ye mawuludi kɛ, o ye bidiya ye. Donc e fana ni nafila n'ale ma kɛ, a kɛ ale ka nafila in to yen, o de ye sunna ye ka tɛmɛ, o de ye sunna ye. Ni e ye ɛwa ɛwa i n'a ni nafila kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ka doma kan, i ni mɔgɔ kana doma kan ka nafila kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o to yen, i y'o sunna de to yen ka taa nin bidiya kɛ. Han. Ti? Bon, ko an ye basi ko min fɔ soro, an ko ɛwa an y'o perepere latigɛ. Mɔgɔ min y'o kɛ, an k'o ma haramu silamɛya sariya la, mais baraji de t'i ye. Basi ko in, n'i taara i bɛ ɛwa an ko n'i taara sisan u bɛ saga faga ye, dɔw bɛ misiw d'i ma. Donc ko ale y'a kɛ min ya, ko a bɛ wari di, ko e ko ko ale ko ale ye basi min di, a ye basi di dɔ ma, ko a ko a tigi ma hali n'a ye wari di ale ma, ko ale tɛ wari in minɛ. K'o kɔfɛ a tigi taalen, a ye wari in ci ale ma. I m'o de fɔ k'o bɛ cogo di? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa. Ala de bɛ i ka ŋaniya dɔn. Ni a y'a sɔrɔ e y'a kɛ ni Ala de ye, e ma baraji ɲini a fɛ, a ye bonya ni karama minnu kɛ e ye k'a kɔrɔ, ou bien mɔgɔ dɔ fasamanta dɔ b'a bolo, dɔnnikɛbaa dɔ de don, ou bien ala ɛwa ɛwa ala batola dɔ de don, e y'a a kɛ a ye o de kama ka bonya ka karama n'a ye. Donc e ma a ɲini a kɛ sara kama. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa. O kan ka n'o bɛ ni Ala de cɛ, an tɛ se k'o juje. Ah, ko bon, ko n balimamuso dɔ ko ale lajɔlen don, mais ji jɛman dɔ bɛ bɔ a la, a bɛ se ka salila kan. A b'an hakili jigin nin na sini. Wala n bɛ sagi ka sɛgɛsɛgɛ dɔnnikɛbaaw ka kuma n tɛmɛna ka o la, mais a sabatilen ye min ye, o tɛ hakili la sisan. Sini a bɛ hakili jigin o la. Ahan. Oh, ko n balimamuso dɔ ka ɲininkali bɛ ko bakɔrɔni bɛ se ka kɛ denkundi ye bɛ k'a faga denkundi la wa? Bali dɔnnikɛbaaw dɔ ko yɛrɛ ba de fɔra yɛrɛ, kullu gulamu murtahin bi ha li gulami satani wa li zariyatu shatu. Ko ba yɛrɛ de fɔra denkundi yɛrɛ la, ko ba yɛrɛ de ka ɲi, ba de fɔra, ciden ye ba de ta tɔgɔ ma. Wala ba musoma, a cɛma o, bakɔrɔni o, bamuso o, sagajigi o, sagamɔnɛ o, sagamuso, nin bɛ bɛɛ kɛ denkundi ta ye, a bɛɛ bɛ se ka faga denkundi la. Dɔnnikɛbaaw ko i k'a kɔrɔsi dɔrɔn, lahiya bɛ kɔrɔsi lɛbu minnu ma, i bɛ se ka kɔrɔsi olu ma, ani lahiya kan ka se sa hakɛ min na, i b'a kɔrɔsi denkundi saga in fana ka se o sa hakɛ ma. Sinon bakɔrɔni o, bamuso o, saga ewa jigi o, sagamuso o, sagamɔnɛ, a bɛɛ bɛ kɛ denkundi ye. Ah. Bon, ko a fɔla na ko amo o jaabira ya siɲɛ joli, u b'a fɔ nin ma taaminu tijari. Sheikh Salih Fawjani Fawjani ko n'u ye tɔgɔ tɔgɔ fɔ a la, hari a minnu bɛ ko taaminu taawuni de don, nin filɛ nin ye, anw ta ye ɲɔgɔn dɛmɛ de, anw ta dabɔra ka fantanw de dɛmɛ ɲɔgɔn, a ko a bɛɛ nkalon, a ko a bɛɛ taaminu tijari haram kimaru, a ko bɛɛ haramu. A ko taaminu taawuni ye dɛ, parce que u cogoya fila de, taaminu tijari wa taaminu taawuni. Taaminu tijari de, fɛn o fɛn n'a dabɔra société de don, an y'a dabɔ wari ɲini de kama, an y'a dabɔ wari ɲini de kama, o b'a fɔ o de ma taaminu tijari, o ye haramu ye. Taaminu taawuniye de, a ko nafolotigiw dɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan, aw yɛrɛ ka wari hakɛ dɔ bɔ ka don kɛsi la. Ni fantan min banana, an bɛ wari dɔ ta k'a d'i ma, i b'i yɛrɛ furakɛ fu. Anw tɛ foyi ɲini a fɛ, i tɛ fɛn saga ma, an tɛ fɛn ɲini fɛ. Nafolotigi dɔw ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka wari hakɛ dɔ bɔ ka don kɛsi la. N'an ye fantan min ye, a degunnen don, a tɛ se k'a yɛrɛ furakɛ, an b'a furakɛ fu k'an ka sara ɲini Ala fɛ. Ou bien an bɛ dɔ d'a ma, a b'a yɛrɛ furakɛ ni min ye fo, an tɛ sara ɲini, an tɛ foyi ɲini a fɛ, an b'an ka sara ɲini a fɛ, an bɛ an ka sara ɲini Ala fɛ. Nin de ye taawuni, taawuni, taaminu taawuni ye nin de, dɛmɛli ta ye nin de. Mais fɛn o fɛn kɛsi de don, dɔ de bɛ tigɛ e ka wari la, a bɛ don kɛsi la, jama de don, dɔ bɛ tigɛ nin ka sara la, dɔ bɛ tigɛ nin ka sara la, o ye kimaru de, o ye haramu de. A kimaru yɔrɔ n'a haramu yɔrɔ ye mun ye? I b'a sɔrɔ e ka kalo sara, kalo kalo bɛ min tigɛ e ka sara la, i b'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye, i ka bana ka ca. Misali la, n'a y'a sɔrɔ san yɛrɛ kɔnɔ min tigɛra ka bɔ e ka sara la kalo kalo ka don kɛsi la, 20 000 de don. Mais i b'a sɔrɔ kalo kalo bɛ fura san na, ou bien wagati bɛɛ e bɛ opéreli la, assurance tigiw bɛ se ka e furakɛ 100 000 san kɔnɔ, k'a sɔrɔ e ye 20 000 de bɔ. Fawujani k'e filɛ ka furakɛ mɔgɔw de ka wari la, e filɛ ka furakɛ sisotitigiw de ka wari la, e ka wari bɔtɔ t'o bɔ, i furakɛra sisotigiw ka wari la, ou bien wari bɛ mɔgɔ bɛna mɔgɔ minnu na k'a minɛ la dɔɔni dɔɔni ka fara ɲɔgɔn kan, e filɛ ka furakɛ mɔgɔw ka wari de la, e ka wari bɔta t'o bɔ. A bɛ se ka kɛ fana dɔw yɛrɛ bɛ a si bɛɛ kɛ fana ni amo de, ni wari bɛ tigɛ ka bɔ a bolo ka don kɛsi kɔnɔ, ale mako si tɛ se u ka kɛsi ma. N'ale banana dɔ, a bɛ taa a yɛrɛ furakɛ n'a yɛrɛ ye, ale tɛ taa olu fɛ. Ou bien ale ye mɔgɔ ye, a ka bana man ca, san minnu kurukara bana t'ale sɔrɔ, a ma taa ordonnance sara la, a ma taa dɔgɔtɔrɔso la. Bon, san mun bɛ ale fana ye min sara o, ale ma taa yɛrɛ furakɛ, bana ma ale sɔrɔ, ale ka wari fana siso tɛ y'o dɔw b'a ma du fu, a y'a du fu, mɔgɔ wɛrɛw y'u yɛrɛ furakɛ ale ka wari la fu. Haramu de don, ninnu ye haramu de ye. Dɔnnikɛbaa minnu b'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ, ɲɔgɔn dɛmɛ, ɲɔgɔn dɛmɛ ta, Seku Salihu Fawujani, Fawujani y'o o yira k'o pɛrɛpɛrɛ latigɛ. Nafolotigiw dɔw ka kɛsi dɔ dila, u yɛrɛ ka wari b'a la, ni min banana fantan bɛ furakɛ fu. Nin de ye taawuni ye. Bon, ko dɔ ko ko ayiwa, olu ye furu kɛ, o furu ɲɛnabɔra dɔgɔ, ayiwa, fo furu dɔ don in a dɔgɔdara, komi muso ko ale bɛ mariage robe de don, i m'o de fɔ, cɛ ma sɔn o de ma. Han, ko muso fa ye cɛw ka wariw bɛɛ saga, an bɛ mun fɔ a la? Anw tɛ foyi fɔ nin na, kabilaw ka taa sigi nin na. Han, bon, ko muso min n'o jɔra, n'u bɛ kɔɲɔ tiɲɛ wagati jumɛn, a bɛ don mɔgɔ fagalaw la. An b'a fɔ fɔlɔ, kɔɲɔ tiɲɛ tɛ bɛn cogo si. Depuis lawaji tile 40 fɔlɔ, a tɛ daga kɔɲɔ ka tiɲɛ. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni daruraw nana de, n'a y'a sɔrɔ bana dɔ bɛ muso la ou bien lahala dɔ bɛ muso la, dɔgɔtɔrɔw y'a yira ni muso, anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔnni la, dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ, fila tɛ, saba tɛ, silama dɔgɔtɔrɔ ɲumanw, mɔgɔ tilelenw minnu b'u ka baara dɔn, u y'a yira ni muso min filɛ nin ye, n'a ye kɔnɔ wɛrɛ ta ko a ka jigin, muso in ka kisi a ka gɛlɛn. Bon, ko n'o sugu bɛ yen, ni kɔnɔ bɛ tile 40 fɔlɔ la lawaji la, nin bɛ se ka tiɲɛ. Ni a darura gɛlɛn nana, nin bɛ se ka tiɲɛ. Bon, ni o tɛ, darura si tɛ ka kɔnɔ tiɲɛ tɛ dɔrɔn, komi dɔw n'u t'a fɛ ka den caman wolo, a tɛ bɛn cogo si kɔnɔ ka tiɲɛ. N'a bɛ lawaji la, a bɛ se ka tiɲɛ ni darura gɛlɛn de, ni dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ka seereya ye, ani cɛ ka jɛnɛ n'a ye, muso ka jɛnɛ, o yɛrɛ ka tiɲɛ. Mais wagati jumɛn a faamuna k'a fɔ cogo o cogo ka kɔnɔ tiɲɛ, a bɛ lahala lahala la haramu dɔ dɔnna wa, fo darura. Darura b'a dɛgɛ k'a to lahalaw dɔ la. Sinon n'o tɛ haramu don, kɔnɔ ka tiɲɛ. Ah, wagati jumɛn i bɛ jate ko ye den e ye nin faga? Ni kɔnɔ dafara kalo 4, ni muso kɔnɔ dafara kalo 4, ciden y'a fɔ an ye, sadugul masduq, a ko ni kɔnɔ dafara kalo 4, Ala bɛ malikiya ci, a bɛ nin fiɲɛ k'a kɛ den na k'a to ba kɔnɔ. Nin bɛ kɛ a la o la. Donc ni nin fiɲɛna k'a kɛ den na, kalo 4 dafara, nin fiɲɛna ka k'a la, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɔnɔ tiɲɛ, i ye mɔgɔ faga, i bɛ jate mɔgɔ fagala ye. Aw dɔnnikɛbaaw ko hali o den n'u bɛ min fɔ ko malformation bɛ ou bien musawaha, malformation, ko den cogo man ɲi kɔnɔ kɔnɔ, kalo 4 tɛmɛnen kɔfɛ, ko den cogo man ɲi kɔnɔ kɔnɔ, ayiwa kɔnɔ la fo a ka tiɲɛ. Ibn Usaymin ko la, dɔnnikɛbaaw ma sɔn. Nin kɔni n'a dɔnn'a la, a tɛ tiɲɛ dɛ, u ko a bɛ bila de. Dɔnnikɛbaaw dɔw b'a kan ko n'a sera o cogo la, ko a ka ayiwa n'u ko ni nin kɔni n'a bɛ jigin, a an ka dɔgɔtɔrɔ dɔnni la, ba bɛ to a la dɛ. Dɔw ko, dɔnnikɛbaaw dɔw ko ko o ka tiɲɛ, mais Ibn Usaymin rahimahullah a ma sɔn ma, ko kuma salen t'o yɛrɛ, ko a kana tiɲɛ dɛ. A ko ni nin kɔni dɔnn'a la kaban, a kɛra cogo cogo kɔnɔ la, hali ni dɔgɔtɔrɔw ko n'an kɔni ka dɔnni la n'a bɛ jigin, ba bɛ sa, a ko anw tɛ den, an tɛ kɔnɔ tiɲɛ, parce que nin fila don sisan, an tɛ nin faga nin ye, an tɛ nin faga nin ye. Ala de ka nimafɛn y'u fila bɛɛ ye, anw b'u to yɛrɛ sa jigi wagati. Ala de ka jɔn y'u fila bɛɛ ye, Ala de ka danfɛnw y'u fila bɛɛ ye, Ala de ka nin b'u fila bɛɛ ma. Ni Ala yɛrɛ min kɛ, o bɛ kɛ. Ni den de sara a jigitɔ, Ala de y'o kɛ, anw m'o kɛ. Ni ba kisira, alhamdulillah. Ah, ni ba yɛrɛ de sara a jigitɔ, den kisilen bɔra, Ala de yɛrɛ d'o kɛ. Ni Ala y'u bɛɛ faga fana, Ala de y'a kɛ. Mais an tɛ nin faga nin la dɛ. Ni e ye nin faga sisan, nin den faga sisan pour ka ba kisi, e ye nin faga, e ye nin dɔ faga nin ye. Ah, a bɛ se ka kɛ fana e ni ayiwa nin den in tiɲɛtɔ, ba yɛrɛ bɛ se ka to a la. I ye nin joli faga sisan? I ye fila faga. Wala ni kɔnɔ kɔni dafara kalo 4, nin fiɲɛra k'a k'a la, cogo si kuma salen na, o tɛ tiɲɛ, o bɛ bila de sa jigin wagati. Ni Ala yɛrɛ ye min latigɛ, o bɛ kɛ. Wala mais ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o faga, ye den faga. Ayiwa, ka fara ka fana, n delila ka nin fɔ yan, olu bɛ se k'a fɔ den dɔw ma denso kɔnɔ, ba kɔnɔ, k'a fɔ nin den malformation b'a la. Han, dɔgɔtɔrɔw bɛ se k'o fɔ, mais k'a sɔrɔ Ala de ta y'a ka ko ye. E ka appareil bɛ se k'o yira e la, sani den ka jigin, Ala bɛ kow yɛlɛma ka dilan cogo ɲɛ, ou bien e b'a se e ka appareil katawura. N ye nin fɔ dɛriso dɔ la, muso ye dɔ ye n wele ka to Faransi. A ko mɔgɔ tɛ dɛ, a ko ale yɛrɛ, a ko yawa Mali fana tɛ dɛ, Faransi. A ko y'o ɲɔgɔnna fɔ ale den dɔ la, a bɛ kɔnɔ la, ko ayiwa den ko a man ɲi kɔnɔ kɔnɔ, k'o k'a tiɲɛ, ko ale ma sɔn, ko ale ma sɔn, ko a ko malformation, ko ale ma sɔn. A ko ale t'a tiɲɛ, ale bɛ Ala minɛ ni Ala ye min kɛ. A ko ale jigira ni den ye, ko a fila bolo foyi t'a la. Walahi, muso ye nin fɔ. A ko n b'i ka kuma sen bɛ n ta dɛ. A ko a ma kɛ mɔgɔ la dɛ, et puis farafinna tɛ fana dɛ, a ko Faransi, a kɛra ale yɛrɛ de la. U ko den man ɲi kɔnɔ la, u k'a tiɲɛ, a ko ale ma sɔn. A ko ayi, a ko ale jiginna ni den ye, a fila bolo foyi t'a la, denkɛ foyi t'a la. Donc Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Donc a bɛ se ka ayiwa ka kɔnɔ tiɲɛ haramu ale de cogo bɛɛ, mais ni darura gɛlɛnw nana k'a to lawaji la, a bɛ se ka tiɲɛ. Mais n'a kɛra den ye nin kɛra la, cogo si a tiɲɛli ye haramu ye, i ye nin faga. Ah, ko ka saliji ta ɲɛgɛn na, baasi b'a la ba baasi t'a la? Dɔnnikɛbaaw ko fɔ n'a y'a sɔrɔ jama ɲɛgɛn de don, aran de don, mɔgɔ b'i kɔnɔ de. Ni e mako ɲɛnabɔra, mɔgɔ wɛrɛ b'i kɔnɔ bɔ, i kan'o tɔɲɔ, o fana ka don. Mais n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka ɲɛgɛn don, ou bien aran tɛ, baasi t'a la i ka saliji ta ɲɛgɛn na. N ko i bɛ janaba ko ɲɛgɛn na, o tɛ saniyaba ye wa? A bɛ daga i ka saliji ta ɲɛgɛn na. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yɔrɔ fila bɛ, yɔrɔ dɔ bɛ a ɲinina an fɛ an ka saga ka Dɔw ko wa a ye faamu caman di u ma an ka saga kan mais yɔrɔ fɔlɔ ye mun ye, o ye n yɛrɛ de ta sagira ka t'o sɛgɛsɛgɛ. Innama nisa'u shaqaiqu rijal suro n y'a fɔ n tun ko hadisa tɛ, dɔnnikɛbaw ka kuma don. Mais n taara sɛgɛsɛgɛ sirisalatu hadisi sahiha ani majmu fatawa ibn baz, u ko an b'a setu ka hadisa dɔ ka bɔ ciden bolo, a sahalen don. Innama nisa'u shaqaiqu rijal, ko musow ye cɛw balimakɛw ye, ba kelen fa kelen. Bon, Sheikh Albani ye min tiɲɛ, o ye nana nacogo de dɔ la. Annisa'u shaqaiqu rijal ma akramahunna illa alkarim wa ma ahanahunna illa allaim. A ko nin yɔrɔnin ye munkaru ye, deyifu don, o ma sabati ciden bolo. Shaqaiqu rijal wa sahara, mais k'a fɔ mɔgɔ si tɛ musow bonya fo mɔgɔba, mɔgɔ si tɛ musow dɔgɔya fo maani, a k'o tɛ hadisa, o ye deyifu ye. Ah, yɔrɔ filanan, muso ka walijuya yɔrɔ, ko a tigi ko a b'a fɛ n k'a fara a kan. Furu yɛrɛ ka jɔsenw ye jumɛn ye, a n'a saratiw? Bon, teliya bolo kan, furu jɔsenw ye saba de, u b'a fɔ min ma arkanu nika, saba de don. O saba in ye jumɛn ye? Wujudu jawjaini khali'aini min almawani. Furu jɔsen fɔlɔ, furu ɲɔgɔnma fila ka sɔrɔ ye, furu ɲɔgɔnma fila min ni balili fɛn tɛ min b'u bali ka furu ɲɔgɔn ma. Maana jumaramiya kana sɔrɔ ye ni danbe ye, u bɛ sinji min, u bɛ a kana sɔrɔ nin ye kafiri ye, nin ye silamɛ ye. Nin de ye jɔsen fɔlɔ ye. A jɔsen filanan, u b'a fɔ o ma al-inzabu, huwa lafzun sadirun min alwali aw man yaqumu maqamahu. U b'a fɔ al-inzab. Al-inzabu, o ye kuma de, o bɛ bɔ muso ka waliju de fɛ, ou bien ni mɔgɔ min jɔlen don muso ka waliju jɔyɔrɔ la. Al-inzabu ye mun ye? N ye n ka denmuso d'i ma furu la, fo muso waliju ka nin fɔ dɛ. N ye n ka denmuso d'i ma, ewa n ye la furu n ka denmuso la. Nin de al-inzabu, fo muso waliju ka nin fɔ, ou bien ni mɔgɔ min bɛ muso ka waliju nɔ la, a ka nin fɔ. Nin ye jɔsen filanan ye. Jɔsen sabanan, alqabul, huwa lafzu sadiru min zawji aw man yaqumu maqamahu. Alqabulu, o ye kuma de, kuma min bɛ bɔ muso cɛ fɛ, muso dira min ma, ou bien min bɛ o jɔyɔrɔ la. O ye jumɛn ye? Ɲaamina muso cɛ, muso dira cɛ min ma, k'a fɔ ɲaamina, ou bien mɔgɔ min b'a nɔ la, k'a fɔ ɲaamina ye. Mɔgɔw b'a fɔ ninnu de ma ko arkanu nikahi, ko furu jɔsenw ni saba don. Surutu nikah, furu, ewa furu saratiw, i y'a dɔn jɔsen ye dɛ, o bɛ furu kɔnɔ de, mais saratu ye mun ye furu tɛ se ka taa minnu kɔ?